أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين شرف الله تبي الله جباو anga bijuma kutuba emission kenaka ame misri la misri mi na be ipodromna jara koroba ka misri ni ko ka jara koroba ka misri oti misri dogole inshallah amina bo ka kutuba dman lame ni misri nabi inshallah amba foye au bismillah emission sanfe Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala falah Allahu akbar la ilaha illallah فإن لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم علينا حقوقا كثيرة يجب القيام بها وأدائها لأننا مسؤولون عنها يوم القيامة أمام رب العالمين وعليه فإن من حقه علينا الإيمان به صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا ومن حقه علينا الإيمان بما جاء به من الإسلام ودستوره مع وجوب العمل به وهو القرآن الكريم balma aw bela jelen ba do ambe wati mina fem ba do be ka senzen ka kunda anka no yi ko bay naka nga ke ko bay fana no ye alakira muhammad sallallahu alayhi wa sallam aka mawlidu am balmaw am bela jelen sigimbe ko de kono ya rabbi alaka adum bay alaka jira am bela jelina alaka ken hereni si an ken yay am balmaw allah ta'ala ko ciba hakela akuya aw adama dew wa kerengen yala ciba mandew ni ma min kibini allah ta'ala fi wala ma iba fe kane ala de yini kane ka ijigiye ayatu alakira muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ibe alaka kanu soro ibe alaka benyo yaso ambal mawni ayan yere bi fembe la jelembo ala ya jira anna ka fo ya muhammad afo uye na ya soro aw bi ala de fe aw bi ala tuyo yali de yini aw ba fe ka se alama ayetu ni muhammadula aw be ala soro ala be aw kanu ne hakilla kuma be bana ni yorayna donc o be mun jira anna ka fo jena corona fe bela jele fo ti se ka allah ta'ala so ni mateme ci ba muhammad kasrafe sallallahu alayhi wa sallam ala yo fo ka no bo ula o koni o kera ke feñi rufi al qalam wa jaffa al midad fo ti se ko sigi ko doni ke baka doni ti se ka ni sigi ko donaka ko don ti se ka sigi ko ambalma aslamew fi katke tu ci ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala de danike wa allah ta'ala de muhammadu fanadan ala te kiradu farkolo tigido ngani ko tigi yere ni foka ba ebi mu nyina na bili donc hali ambe damima la ilaha illallah o de kuma bela jele la so heremai o de kakan ka fo o de zikru la zikru bay nga ala ko o ne ala mangutu de o tne ala wasa hal la ilaha illallah dama fori
ala ko o tɛni ala ne wasa f'i ka muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam f'i k'o de fara kan n'i y'o fara kan ala bɛ sɔrɔ ka wasa sallallahu alaihi wasallam o kuma an bɛ seereya k'a fɔ maa si tɛ yen f'a mana kɛ alahu taala kelen ye muhammad n'o ye seyidina muhammad alahu taala ka jɔn don ala ka ciden an balima asilamɛw o muhammadu min filɛ ale fɔra ye kuma kelen fɔ diɲɛ mɔgɔ kan ka taa si ala ka muhammad ka diinɛ bila o minɛn kɔnɔ o ye mun ye ala kira ko a ko ne ye hinɛ de ye hinɛ min ni alahu taala y'a kɛ kado ye k'a di aw ma ni ala kira ye hinɛ de ye hinɛ min ni alahu taala y'a kɛ kado ye k'a di aw ma donc o bɛ mun jira muhammad ka diinɛ hinɛ diinɛ ye muhammad ka diinɛ ye kodɔn diinɛ ye muhammad ka diinɛ tɛ tiɲɛni diinɛ ye muhammad ka diinɛ tɛ faali fu diinɛ ye muhammad ka diinɛ hinɛ don ka taa danfɛn bɛɛ lajɛlen ma donc ni fɛn o fɛn bɔra o kɔnɔ min tɛ hinɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ tɛ ala kira ka dana ni diinɛ min ye o dɔ tɛ makari diinɛ don hinɛ donna don ko to ɲɔgɔn ta la diinɛ de don ni maa o maa ye ko wɛrɛ kɛ hinɛ in kɔfɛ ala kira ko ale yɛrɛ de kɛra hinɛ ye k'a di anw ma ni hinɛ kɔni bɔra diinɛ na ka ban o kuma o tɛ muhamadu ka diinɛ ye bilen an balima asilamɛw o de y'a to n y'a fɔ aw ye o donko k'a fɔ tiɲɛni ani fɛn o fɛn min n'o bɛ kɛ ka kɛ n'u bɛ kɛ k'a ta k'a disiba ka taa silamɛya ma k'a fɔ ko islamisiw n y'a fɔ aw ye ka segin n bɛ segin k'a fɔ aw ye a kana fɔ tiɲɛnikɛlaw ma ko islamisiw parce que n y'o de fɔ la yunsabu al-fuhshu ila al-islam tiɲɛni tɛ danbeya ka taa silamɛya kalima ma silamɛya kalima in ka di ala ye kojugu a y'a di an ma k'a d'a ka diinɛ na donc ni tiɲɛni nana kɛ maa minnu y'o tiɲɛni kɛ ka tila ka ala ka diinɛ tɔgɔ ta k'a da o la n ko an kana sɔn a ma wa ala kira ka hadisa in de b'o fɔ innama ana rahmatul muhdat an balima asilamɛ o kuma an k'a dɔn ala kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam fɛn dɔw bɛ o ɲinilen bɛ an fɛ ala kira hakɛ la an kan ka wuli k'o kɛ de an balimaw k'a kɛ a ɲɛma n'o tɛ ɲininkali bɛ an ni ala cɛ lahara don o ko dɔw la a fɔlɔ ye mun ye waati koron kosɔn silamɛ limaniya ala kira yɛrɛ la fɔlɔ sallallahu alaihi wa sallam da ala kira ka dabi ɲumanya la i ka da ka cibaya la ka da mun kan n'i ma da ala kira ka dabi ɲumanya la i ma da ala kira ka cibaya la e bɔra silamɛya kurun yɛrɛ de kɔnɔ e tɛ silamɛya a tɛ fɔ e ma silamɛ yɛrɛ pewu ne tɛ tɔgɔ dɔn yɛrɛ min bɛ fɔ e ma hali kafiri ye peut-être o yɛrɛ ka fisa e ma f'i ka da la k'a fɔ ala kira ye nabi ɲuman de ye wa k'a fɔ da la ten o tɛ dɛ a ka kɛ dusukun de la o de bɛ anw jɛ fɛn o fɛn mana anw sin k'a fɔ an da la ten la ilaha illallah muhammadu rasulullah o tɛ dɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah fɔ ka ca a fɔ ka di o tɛ sidqan wa yaqinan i ka da la i dusukun de la i ka da la fana i hakili la wa i ka baara fana kɛ a ka y'i ka baara la k'a fɔ i dalen don ala kira la ni e taara fɛn o fɛn kɛ min bɛ ala kira ka baara fɔnkɔɲɔgɔnya i k'a dɔn k'a fɔ o kɔrɔ de ye ko e yɛrɛ dalen tɛ kira la fɔlɔ e dalen tɛ kira la an balima asilamɛw donc a fɔlɔ ye an ka da ala kira yɛrɛ la sallallahu alaihi wa sallam ka da ka nabi ɲumanya la ka da ka cibaya la k'a fɔ an tɛ se ka kɛ silamɛ ye n'an ma da ka nabi ɲumanya la n'an ma da ka kiraya la a dɔ fana ye mun ye hakɛ ninnu na an ka da la k'a fɔ fana ka limaniya ala kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam a nana ni fɛn min ye an ma ka n'a di an ma n'o de ye silamɛya yɛrɛ constitution ye o kɔrɔ ye mun ye n'o de ye silamɛya sariya yɛrɛ bakuru bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'o ye kur'ani kira nana n'o de ye o
sallallahu alaihi wasallam ikali man ya qur'an fanna ka fa bora ala de yoro wa baraka ga kedi qur'anin de ye iko limaniya iko ufana de so ambalma aslamo fi kada qur'an nadi ka fo qur'an ala ya dama kitabu te ko min be sugulun sokonote kitabu te ko ni saya kera ko anga takala amana o dama kama kitabu te ko ni gelaya ya ansoro ay kala den wele ko ta qur'an kala qur'an mona ni dama kama de ma fo ate fenyele ga amana ni dama kama qur'an na fem bayre folo jumen kama anga se ka barake nayi kanga jienye kanga laharanye donc Allah ta'ala di kirama kana di amma odekam donc fo limanya de kake ela maintenant nana ke e dusula ka fo qur'an ke ka fe minu fo ko jien temeno ka ko dépasser lendu ikado ete islamé yare fiu ko islamé mina ni qur'an bi sharia minu fo ko ke jien la tike kono ko bi adama den yaye ni e ya la id sukuna ka fo sharia nunu ko manganga ke parce que ko bi adama den tien wala ma oba donta oba bota ina fo brotike ko ni feminu fura qur'an kono atike kun few ngo sharia de ba kali falana ni e nana ke ibnu ko ta ko o ni ke to su dola no ni manga ke ni bi adama den tien ni ya keta abna baraka chugo di ni ya donta ki bo ke qur'an ka sharia ni magarala ke ebo yelama ambalma aslamew ikado ebo raslamia yara la pew ete islamere ya rabbi alaka hakil bandi ama adoy fo day munye anga alakra kan sallallahu alaihi wasallam anga kanun kateme anyira kunka anga kanun kateme fem bela jelenga fengo fembe ambolo anga alakra kanun kateme ni fem bela jelenga wa odeye adama din ka mizanu ni ba fe ka don ebi ala bolo chogoti en fengo fe fleya taka sigi talo esi yoroni na sesa ebse ka iyira kum peze ibi ala bolo chugo bi ba don isi yoroni na oyemuye e ka laje kira be e bolo chugodi kira muhammadu be e bolo chugodi sallallahu alaihi wasallam kira be e bolo degere mina kira kanu be e disukuna degere mina ifana be ala bolo tedi sallallahu alaihi wasallam wa ode mizanu mauma mi ni ba fe ki kalimaniya laje na asro chena e mu'miniye ikalimaniya adafalendo wala ma dafa udobaje iba fe ka adla ika pe baskil te do wala o kira kanu di sallallahu alaihi wasallam alla jedro kira be e bolo chugo jume akanu be e bolo digere jumena e refe kira kapsa ewa akafsa ifaiwa akafsa ibaiwa ibi kira fsa ya ibolo la fe be ifurumuso ye ideunye fengo fe fanga wari kira kadiye katibeni bela jelenga fiko be de pezi no sabatira kumamna ibi soroki ka mu'mini ya degere don wa ibi soroka do ibi ala bolo degere mina donc ambe bo do nyaw kira ko ba andu sukuna ka se degere mima wa anfana bi ala bolo ka se degere dem ya rabbi ala ka hakri juma ala ka ti ambela jelem ado fura ye muye ala kira adungo asomogo olu kanuni ya do kuma chama am taka sigini yoren ka ambalma aslamew qur'ane aya didu o qur'ane aya ne masara nyini awfe ngan somogo munun torbina tonko aya hakli tulade wa ala fana de yo garanti ta ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam nangolu mabina anga doniya nangolu mako sirifiu islamew anyo min to ko jamana ina o fana kira kujugu badi nyode fo awye anga choro baw kumbe chogomina anga kira mo baw nangam soro baw kumbe chogomina fono wallahi nukunye sirifi dini temetoy sanani sanduru o kumbe to ko de ko bulo da funa wala ma ka takata nayi abla yorola pour que sirifiya barka ala kira barka wodi gini din fitinina
an balima asilamɛw donc sirifi maa o maa ko a ye sirifi ye n y'o de fɔ aw ye a ye sabali a kana u dɔgɔya sirifi man ka dɔgɔya dɛ sirifi man ka dɔgɔya ɔ mana taa cogo o taa cogo la alakira bɔnnaw man ka dɔgɔya fan si fɛ i ka dimi kana bila o la fɛn b'i n'a cɛ o man k'i bila o la a taara diɲɛ kote o kote fɛ ala kumakan de don k'u ka bonya a y'u bonya o ye alakira ka droit dɔ ye alakira ko k'a y'a bɔnnaw kalifa an ma wa lahara an bɛ taa kalifa ninnu segi alakira muhamadu ma sallallahu alaihi wa sallam ne taara ka n bɔnnaw to aw bolo yan a ye mun k'u la a y'u baara ɲɔgɔnya cogo di an balima asilamɛw donc nin fana alakira ka hakɛ dɔ ye min n'an bɛ ɲininka a la lahara don donc yarabi ala ka hakiliman di an ma a dɔ fana ye mun ye ka tugu alakira ka sunnaw kɔ a ka sunna ɲumanw minnu sabatilen don an ka tugu olu kɔ o kɔrɔ ye mun ye alakira n'an ko alakira ka sunna a ka kɛwale a n'a ka fɔta a n'a ye fɛn min ye a ma fɛn fɔ a la n'a fɔra ko hadisa nin de ye hadisa ye hadisa tɛ dama ko an b'a fɔ dɔrɔn ko buhari muslimu ko min sɛbɛnnen dama o dama tɛ hadisa ye dɔnni sira fɛ hadisa dulonnen don fɛn saba de la alakira ye min fɔ o ye hadisa ye an balima asilamɛw a ye min kɛ n'an y'a kɛtɔ y'a fɛ o ye hadisa ye alakira fɛn dɔ kɛra ɲɛna a ma fɛn fɔ a la o ye hadisa ye an k'o de faamu wa a ka sahaba ɲumanw fana bi ten sahabaw ye min fɔ o ye hadisa ye u ye min kɛ o ye hadisa ye an balima asilamɛw u ye min ye n'u ma fɛn fɔ a la o fana ye hadisa ye n'o ye alakira ka sahaba ɲuman ninnu ye donc an ka tugu o kɔ parce que bi n'i ko sunna dɔrɔn mɔgɔw bɛ se k'a faamu ten komi anw yɛrɛ kɛn bɛ ka silamɛya tila an bolo cogo min na yan k'a fɔ ninnu ye sunnamɔgɔw ye ninnu ye o sunna ko tɛ sunna kɔrɔ de ye ka baara kɛ ni alakira ka taasira ye wa alakira ye fɛn dɔ fɔ an ye a ko ni alakira ka kɛwale ni ka kɛwale aw tɛ se k'a bɛɛ kɛ dɛ aw tɛ se ne ye alakira ka kɛwale bɛɛ kɛ i fana ma kɛ alakira dɔ ye de a ko aw tɛ se ka ne alakira ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ mais aw seko ye min y'a la a y'o kɛ i b'a sɔrɔ alakira ka sunna dɔ bɛ yen e bɛ se k'o kɛ ne tɛ se k'o kɛ nin fana bɛ se ka dɔ kɛ e tɛ se k'o kɛ alakira ka taasira dɔ bɛ yen nin b'o kɛ e t'o kɛ donc o b'a jira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de ye sunnamɔgɔ ye o t'a to ko e bɛ min kɛ ko ne ma o kɛ ko ne tɛ sunnamɔgɔ ye o de tɛ tiɲɛ ye e bɛ min kɛ ko ni ne m'o kɛ ko ne tɛ sunnamɔgɔ ye o tɛ tiɲɛ ye donc alakira ka baara ɲumanw n'a ka sahaba ɲumanw ka baara ɲumanw an k'u lajɛ an seko ye min y'a la de an b'a kɛ n'o tɛ an tɛ se k'a bɛɛ kɛ yarabi ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an balima asilamɛw a dɔ fana ye mun ye ka salatu kɛ alakira muhamadu ka sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka so dugu sanuma ninnu yɔrɔ an ye caman fɔ o la o ye yamariya di ala y'o yamariya de di ala y'o de fɔ ya ayyuhallazina amanu sallu ala sigatul amri de la a y'a kɛ de a ye sɔli kɛ alakira kan muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a ka kisi k'a kan ni ala yɛrɛ b'a kɛ n ka mɛlɛkɛw b'a kɛ ɔ n'aw yɛrɛ ko k'a ye mumini ye a y'a kɛ nin fana ye mizanu dɔ de balansi dɔ de filɛ nin ye i fana bolo tuguni o kɔrɔ ye mun ye e m'a ye alahu taala a ye mun fɔ aya in na a ko ya ayyuhallazina amanu ɔ n'i ma sɔli kɛ kira kan o kɔrɔ ye e yɛrɛ de y'i bɔ i sama ka bɔ limaniya so kɔnɔ e yɛrɛ de y'i yɛrɛ bɔ a la maa min bɔ a la dɛ e de y'i yɛrɛ bɔ a la parce que ala ko de aw maa minnu limaniyara ala la a ye sɔli kɛ ci b'a kan ni e m'a kɛ o kɔrɔ ye ko e ma limaniya di e ka ban k'a kɛ o kɔrɔ ye ko i ma limaniya i yɛrɛ de y'i yɛrɛ bɔ limaniya jɔnw na donc salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam n'i m'a kɛ e de y'i sama ka bɔ limaniya jɔnw na ya rabbi ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a dɔ fana ye mun ye ka wasila ɲini alakira muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam wasila ye mun ye ko yɔrɔ dɔ de lahara a bɛ alijinɛ de kɔnɔ
ala fana lahidu ta ale t'o di foyi ma si ma na a ka danfɛn kelen tɛ mɔgɔ kelen pewu diɲɛ bɛ a ka danfɛn bɛɛ lajɛlen na a b'a di maa kelen pewu de ma a tɛ di maa fila ma cogo min na a yɔrɔ in daraja ka bon ala bolo cogo min mais ala m'a fɔ diɲɛ na yan k'a fɔ ya muhamadu n b'a di i ma a m'o d'a kan o de y'a to alakira ko a ko n b'a ɲini n ka mandenw fɛ aw bɛɛ lajɛlen a kana ɲina a ka wasila ɲini ni alakira muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam a ka duwawu la n'a y'a ka duwawu kɛ a fɔ ala wasila kɛ alakira garijɛgɛ ye lahara don sallallahu alaihi wa sallam ko silamɛw k'a kana ɲina a kɔ alakira ko ten a ka wasila ɲini ale alakira ye dɔnkɛbaa dɔw y'a jira k'a fɔ wasila ko yɔrɔ de don k'a bɛ larusi de dugumala la larusi dugumala k'a bɛ di an bɛɛ b'a dɔn alakira ka hinɛ ka bon cogo min a n'a ka magari ka bon cogo min anw ka jɛ ka wasila ɲini alakira ye wallahi ni alakira y'a sɔrɔ fɛn min don an b'a si dɔn wallahi fɛn min don anw yɛrɛ b'a si dɔn alakira ka hinɛ na sallallahu alaihi wa sallam la siyama ni misiri welela tilala a kaɲi o waati de kosɛbɛ allahumma ati muhammadan alwasilata a b'o fɔ kan min mɛn misiri welela mana tila dɛ i k'a kɛ o waati la ka wasila ɲini alakira ye o waati la o de bɛnnen don a kaɲi waati bɛɛ dɛ mais a bɛnnen don nin waati de la ka tɛmɛ waati bɛɛ kan ni misiri welela tilala ka na i sigi ten ten alakira ye baara dɔ de d'i ma ni misiri welela tilala o ye mun ye k'i ka wasila ɲini a ye misiri welela k'a fɔ la ilaha illallah e sigi bɛ ten la alakira ka ci bɛ dɛ ka na ɲinɛ a kɔ sallallahu alaihi wa sallam ko waatinin na k'i ka wasila ɲini ale alakira ye wasila in ala de b'a dɔn fɛn min don ya rabbi ala ka hakili ɲuman d'a ma o ye alakira ka hakɛ dɔ ye lahara don an bɛ siran alakira kana taa an ɲininka n'an ko ne ko aw ka wasila ɲini ne ye aw y'a kɛ wa tara aw m'a kɛ de an balima asilamɛw ko caman b'an ɲɛ koyi ya rabbi ala ka hakili ɲuman di an ma a dɔ fana ye mun ye an balima asilamɛw ka alakira kofɔli kɔrɔta alakira kofɔli k'a kɔrɔta an kana jɛ ka alakira ko bila dugu ma cogo si la foyi kana to ko an bɛ alakira ko k'an b'a bila sallallahu alaihi wa sallam siransi kana to ko an bɛ alakira ko bila siransi kana to ko an bɛ alakira ko bila kɔfɛ la alakira kofɔli kan ka kɔrɔta de ala n'a ka kira kan ka kɔrɔta fɛn bɛɛ de sanfɛ an y'a ye fɛn bɛɛ fɔra alakira ma fɛn bɛɛ kɛra a la surtout an ka nin siècle in kɔnɔna na ani siècle tɛmɛnen kɔnɔna na u y'a neni u ye fɛn bɛɛ fɔ a ma Salman Rushdie y'a ta fɔ u y'olu fɔ u ye alakira dɛsɛ k'a kɛ faliw ye k'a kɛ wuluw ye k'a kɛ tan subhanallahi amma yasifun u ye fɛn bɛɛ da alakira kan anw ye tɔɔrɔ min da alakira kan halimagan kafiriw m'a da kan an balima asilamɛw cogo min na an bɛ k'a mankutu tiɲɛ k'a tiɲɛ joli bɔnna don dɛ a donna ta dɛ a bɔra ta dɛ kira bi ta dɛ nin bɛɛ ye pour que aw silamɛw ka ɲinɛ a ka kira kɔ nin bɛɛ ye ka aw ka kira de nege bɔ aw la nin bɛɛ ye pour que aw bɛ se k'a ka kira bila bolo kɔfɛ nin bɛɛ ye pour que aw bɛ siran ka aw sen da a ka kira kan nin bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ kun ye o de ye heyi kira in anw y'a kɔrɔta o ala b'a kɔrɔta anw m'a kɔrɔta o ala b'a kɔrɔta anw banna na ala tɛ ban na cogo si de la ala y'o fɔ o a ye mun fɔ warafa'na laka zikrak anw nana sɔrɔ ala tilala o baara la ka ban k'a fɔ alakira ya muhamadu i kofɔli tɛ wa o bɛ ala de bolo n b'i kofɔli kɔrɔta a bɛ se diɲɛ yɔrɔ bɛɛ wa fo ka taa diɲɛ wuli b'i kofɔ nka anw k'a kɛ ka fara alahu ta'ala kan an balimaw a b'a an ka manden ɲumanya de jira an na k'a fɔ kira kanu bɛ an dusukun na n'o tɛ an y'a kɛ an ma kɛ a tɛ foyi tiɲɛ kira ye ya rabbi ala ka hakili ɲuman ala k'a di an ma o kofɔli in de la sa an balima asilamɛw o kɔrɔtali la o de y'a to silamɛw bi mawuludi nabawi kɛ na an b'a fɔ a ma ko mawuludu n'a fɔ ko ɲuman de ye mawulidiw ye
ina fo nya fo yi ka kor parce que ni ko mawludu o ye ala kira yɛrɛ zatu di arab kana ni ko mawludu an b'a fɔ mawludu a kɛra bamanankan de ye n'an ko mawludu an b'a faamu an ni ɲɔgɔn cɛ mais arab kan kɔrɔ ye min ye mawludu kɔrɔ de ye ko den min wolola a tɛ fɔ mawludu a bɛ fɔ de ko mawlid den wolo waati ani den wolo yɔrɔ a b'o bɛɛ ta a bɛ fɔ de ko mawlidu nabi a tɛ fɔ mawludu ka d'a kan n'i y'a ye an b'a fɔ hakilila dɔw bɛ na hakilila dɔw bɛ cari dɔw bɛ sin k'u jɔ ko mawludu ye haramu ye n'i k'i b'a kɔrɔ sɛnsɛn n'i ko mawludu ye haramu ye ko alakira de ye haramu ye arabukan bɛ sin k'o de ji ma ten n'i ye nin fɔ arabukan mɛnna ɲɛ na ko mawludu ye haramu ye i kɔrɔ de ko alakira yɛrɛ zatu de ye haramu ye n'i ko mawludu ma ko bid'a don i ko alakira yɛrɛ zatu de ye bid'a ye mais comme ni fɛn min kɛra istilahatu kɔnɔ an t'a fɛ k'a faamu cogo la n'an m'a fɔ tan an b'a ɲini Allahu Taala fɛ ala ka an minɛ an dusukun ma a kana an minɛ an ka fɔta in ma ya rabbi ala ka taala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na an balima asilamɛw donc alakira kofɔli kɔrɔtali mawludu bi don o kɔnɔ mawludu kɛli bi don o kɔnɔ parce que a bɛ alakira kofɔli jɛnsɛn yɔrɔ bɛɛ an b'a kɛ ka da o ŋaniya de kan n'o tɛ ŋaniya wɛrɛ tɛ ya rabbi ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an balimaw komi waati a sera a tɔninw bɛ yen diinɛ in an k'a tanga cogo bɛɛ lajɛlen ma an ka diinɛ in tanga an k'a dɔn Allahu Taala ko an ɲɛ bɛ Kur'ani min na an bolo nin lahara don an kelen kelen bɛɛ bɛ taa ɲininka a la ala y'o fɔ wa innahu la zikrun laka wa liqawmik wa sawfa tus'alun lahara don ala bɛ taa ɲininka kira ne ye n ka diinɛ da i ma ani n ka kitabu n'o ye Kur'ani ye ne y'a d'i ma kira fana b'a fɔ sahabaw ne y'a da aw ma sahabaw fana b'a fɔ kɔmɔgɔw ma ne y'a d'aw ma olu fana an bɛ taa ten ka taa ten o si t'a kun ye aw ye mun kɛ a la a ye diinɛ in minɛ cogo di a ye kuranɛ in minɛ cogo di bɛɛ b'i juge a la lahara don i ye diinɛ in minɛ cogo di i ye kuranɛ in minɛ cogo di lahara don kalanbaya t'o la kalanbaliya t'o la n ye arabukan kalan t'o la ma arabukan kalan t'o la lahara o ko tɛ yen i ye baara min kɛ o de don ya rabbi ala ka hakili ɲuman na lahara don an bɛɛ bɛ taa ɲininka ala ka diinɛ la an y'a minɛ cogo min ala ka kuranɛ lahara don an bɛɛ bɛ taa ɲininka a la an y'a minɛ cogo di ala ko ten an bɛna ɲininka a la dɛ an kelen kelen bɛɛ k'o bila an hakili la n'a y'a sɔrɔ i y'i seko min k'a la i t'o fɔ ni e ma fɛn k'a la fana ayiwa i tɛ dɔ k'a la kabini kelen ya rabbi ala ka hakili ɲuman ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma an balima silamɛw ka kɛ kelen ye o de ka di kira ye kira ko aw kana segin ne kira kɔfɛ ne fatulen kɔ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka kɛlɛ ka ɲɔgɔn tugutugu ma ka ɲɔgɔn tiɲɛ ka ɲɔgɔn hasidiya a kana o kɛ ne kɔfɛ fo ka taa se yɔrɔ la aw yɛrɛ damaw bɛ muru ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn kuntigɛ silamɛw a ye kɛ kelen ye wa an ka kelenya de ka di ala kira ye wa lahara don silamɛw ka kelenya an bɛ ɲininka a la dɛ munna aw ma se ka kɛ kelen ye aw ko ala kelen aw ko kira kelen aw ko diinɛ kelen aw ko silamɛya kelen aw ko qibla kelen munna aw ma bɛn dɔwɛrɛ t'a la koyi n'i kɔni y'a ko ye k'a ti ban ko silamɛw bɛ ɲɔgɔn na k'a ti ban hasidiya walama nata hasidiya ni nata o de b'a to silamɛw tɛ se ka bɛn karisa bi ta n'o man di e ye walama ne ma nin kɛ ne tɛ nin fɛn in sɔrɔ ni e ko kɛta fana bɛ taa bɛn dɔ ma m'o man di o ye an bɛ kɛlɛ kɛ a ma kɛ intérêt ko ye sa wa ya rabbi ala ka hakili ɲuman di an ma n tɛ silamɛya ko ma se kɛlɛ ma o bɛn ma se kɛlɛ ma o ya rabbi ala ka hakili ɲuman ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma o tuma an balima silamɛw an ka da la k'a fɔ alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam ale de ka fisa kira bɛɛ lajɛlen ye o bila i dusukun na kana siga o la fiyewu kana fɔ k'a b'o ti yɔrɔ n'o bɔ yɔrɔ n'o fɛngɛw caya kana siran o fɔli la alakira ka fisa kira bɛɛ lajɛlen ye wa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd ala ko k'ale yɛrɛ kiraw ci nka a ye dɔw fisaya dɔw ye wa alakira ka fisa kira bɛɛ lajɛlen
an filɛ ka nin fɛn o fɛn bɛɛ a n'a winiw de ye nin bɛɛ ye mawudu kelen kelen de ye nin bɛɛ bɛ ta kan ka ta nin kelen kelen bɛɛ bɛ su kelen kelen kɛ ni k'i b'a détail nka an kan ka n de dɔn alakira ko la ya rabbi ala ka hakili ɲuman di an ma wa an ka alakira ka wele da n'o ye silamɛ an k'a se yɔrɔ bɛɛ waajulikɛlaw ani minnu bɛ kɛ ka alakira ka ciw lase an k'u bonya a ye to an k'u bonya an k'u karama se min bɛ an ye an k'a k'u ye an balima asilamɛw maa o maa b'i jɔ ka waajuli kɛ ka dawa de kɛ ka alahu taala ka sira ɲuman jira maaw la n'a y'a sɔrɔ sira tilenlen don i dan b'a la kan'a fɔ k'i bɛ ko wɛrɛ don o nɛni walama k'o dɔgɔya walama k'o kɛ cogo dɔ la la parce que alakira de y'a fɔ a ka hijatul wada'i la a ka kuma laban na a ka khutba laban na a ye mun fɔ falyuballighu shahidu al-ghaiba ne filɛ ka n ka wajulikan min fɔ aw ɲɛna aw minnu bi yan minnu ti yan a y'a lase ɲɔgɔn ma fo ka taa se lahara don ma fo ka taa se lahara don ma a y'a lase ɲɔgɔn ma n'o laseli n'an ban'o ma k'an sigi k'o kun kɛ nata ye walama k'o kun kɛ siran ye walama k'o kun kɛ diɲɛ kungo dɔ ye ka ban ka ala ka wele ɲuman lase ɲɔgɔn ma an bɛ taa alahu taala sɔrɔ an ye ya rabbi ala ka hakili ɲuman ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma comme waati sera an b'a ɲini alahu taala fɛ ale alahu taala de ye an bɛɛ lajɛlen ma ye mawuludu komi an b'a faamu mawuludu an b'a faamu o cogo de la an balimaw ya rabbi ala k'a se hɛrɛ la ya rabbi ala k'a se hɛrɛ la k'a sɔrɔ an bɛ si la an bɛ kɛnɛya la k'a sɔrɔ kira kanu a bɛ an na mawuludu se o se i k'i yɛrɛ kun peese k'a lajɛ ni dɔ farala i ka kira kanu kan an balima asilamɛw o don n y'o de fɔ aw ye mɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ mun ɲini jogo n ko n'a y'a sɔrɔ mawuludu hakɛ min tɛmɛna a kelen o kelen e bɛ alakira jogo kelen ta la ka baara kɛ ni o ye n ko walahi diɲɛ bɛ diya nka n y'o de fɔ jumadon tɛmɛnen ala mawuludu ko ɲini ka k'an bolo fɛn dɔ ye a bɛ kɛ ka kɛ a tɛ foyi bɔ jogo la a tɛ kɛ ka jogo yɛlɛma jogo bɛ kɛ ka tiɲɛ ka taa aw kuma an kana to an ka mawuludu ka taa mawuludu ko ka taa k'an bolo fɛn wɛrɛ ye bu'istu li utammima makarim al-akhlaq kira ko ale cira fɛn kelen de ma mission ko kun jumɛn b'ale ka ci la ko ka se ka jogo ɲumanya dafa jogo ɲumanya ko ka se k'o de dafa donc n'an b'a kɛ an k'a lajɛ dɔ farala an ka limaniya kan ka taa ala ma wa kira ka kanu dɔ farala o kan wa dɔ bɔra i ka jogo juguya la ka dɔ fara i ka jogo ɲumanya kan wa i kan k'i yɛrɛ kun ɲini k'o la mawuludu o mawuludu ya rabbi ala ka hakili ɲuman d'a ma an b'a ɲini alahu taala fɛ ala an kɔni ye adamadenw de ye n'an ɲinina fɛn minnu kɔ e ka diinɛ baara la ala kana an minɛ an ma dɛ ala n'an filila fɛn min kɛcogo la n'an fɔcogo la ala i ka yafa an ma i kana an minɛ an ma ala i ka yafa i ka hinɛ an na ala ayiwa an ka jamana in filɛ n b'o f'i ye kuma bɛɛ alahu taala i tulo b'a la e b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan ala an ka jamana in fara an kan dɛ a bɛ ɲini ka se an kɛɲɛ yɔrɔ la a bɛ ɲini ka se an dɛsɛ yɔrɔ la ala i ye hɛrɛ minnu k'an ye a ko daminɛ ka na se sisan ma ala an ma ɲinɛ a kɔ dɛ an b'i barika da o la o ye k'i fo k'i tanu ala o kan ka ala an b'a ɲini i fɛ i ka dɔ fara o hɛrɛ kan ala i ka jamana in hali bi i k'a suma jamanadenw i k'u hakili i k'a fara ɲɔgɔn kan u dusukun i k'a kɛ kelen ye jamana yɛrɛ i ka hɛrɛ k'a kɔnɔ i ka hɛrɛ k'a kɔnɔ fɛn min y'a tɔɔrɔ n'a bana jugu ye ya rabbi alahu taala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔni ala anw y'an yɛrɛ kalifa i ma cogo min na k'a sɔrɔ e de t'an ye an ye an bɛ jamana in fana kalifa e ma k'a sɔrɔ e alahu taala ta don ka kɔrɔ ala i ka fara an kan an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kumu ila salatikum yarhamkumullah Allahu akbar الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك صراط الذين أنعمت على الضالين فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت
وإلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم قل هو الله ولم يكن له كفوا أكبر الله أكبر لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر عليكم السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدو نيولا الدنيا كفو أمبي مصر من نبي أمبي إبودرمنا أنغا تقربا أني أنفا أني أنكرمغو ni ambe bado jara korobala ambe aleka misri de labi aborasa ka kutubaw lame selu banen kofe angera la anfala amina anyinika ala yara togo ani ajamu ani ayaka kalan kun folo ke yoro jumaundela bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كم يين غالي منك من أجابي ديما ما كنت على سوريا الله فهم ينديره نه تقولي عبد الله جرا جموي جرا دي نه عبد الله jamuye jara fɛn min ye kalango ye sa mais n wolola yɔrɔ min o ye san de ye n ye sanga de n wolola san de n fa sigira ye de ne fana wolola san ne ye sanka de ye n bɛ n yɛrɛ bila ka taa o de ma n ye n ka kalan kunfɔlɔ kɛ o dugu in yɛrɛ de la n'o ye san ye n'o ye Mwalim Ibrahim Traoré ka madrasa ye o y'a sɔrɔ madrasa wɛrɛ bɛ yen sa o bɔlen kɔ la ale ka madrasa nana mais o madrasa kun ye Sada Ture ta de ye Sada Ture de o madrasa sigi san yen nɔ k'a tɔgɔ da a yɛrɛ ka madrasa ba la min bɛ Segu n'o ye Sabilul Falahi ne ye n ka kalan kɛ o Sabilul Falahi la san n tilalen yen na sɔrɔla ka na Segu ka na Sada Ture yɛrɛ fɛ yen ka na Sabilul Falahi la ka na n ka kalan tɔ kɛ yen nɔ n y'a daminɛ 6e 7e 8e 9e fo ka taa se kɔnɔntɔn o bɛɛ lajɛlen k'a bolo n tilalen kalan na fana 9e na o y'a sɔrɔ kalan na sanawiya tɛ ko tɛ an fɛ yan kalan dan kun ye o waati ye madrasa la o kun ye idadiya ye n'o ye dɛfu ye kalan kun dan yɔrɔ y'o ye n tilalen yen nɔ n fa ma sɔn n ka na so a ko n ka to Sada bolo ye ka waatinin k'a bolo n ka idadiya kɔfɛ n tora a bolo ye ka san 2 ɲɔgɔnna san 3 ɲɔgɔnna k'o k'a bolo n bɛ kalan k'a bolo so kɔnɔ mais o kun tɛ kalanyɔrɔ kalan ye n y'o kalan kɛ a bolo so kɔnɔ fo don min na sa n fa nana diɲɛ di ko a kan labila wa a ye n labila don min na n sɔrɔla ka gɛngɛ ka yan sɛgɛrɛ ka na baara ɲini na Bamakɔ yan ala y'a kɛ n sera yan nɔ fana n ka baarakɛ yɔrɔ fɔlɔ o taara bɛn yɔrɔ min ma o ye Alhaji Sufiane Darame ka yɔrɔ ye n'o filɛ n'o ye Madarisul Hilal Islamiya ne ye o ye ne nana bɛn o de ma kabini 73 ne baara daminɛ fo bi n bɛ yen n ma bɔ yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ ala kɔni y'an garijɛgɛ an ye kalanden caman an kɔni ye olu kalan o yɔrɔ la wa hali bi n bɛ yen o kalanyɔrɔ kelen de la insha Allahu ta'ala ala ka an ni sababa bɛn
alhamdulillah ne hakilila an ye faamuya sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba ka kalanko kunnafoniw na kalanw tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɛ ka ɲininkali min tɛnku a la o ye alimamiya baaraw ye olu nana cogo di o daminɛna waati jumɛnw de fɛnɛ kɔnɔna na. bon tiɲɛ yɛrɛ la alimamiya tun tɛ anw ka ko ye alimamiya tɛ anw ka ko ye nka an bɛ se k'a fɔ an ka ko don parce que n mɔkɛ ye alimami ye n'o ye nin wolofa ye o tun ye alimami ye a bɛ se ka kɛ fɛn wulila ka na o sira de fɛ hali ne yɛrɛ t'a kalama a bɛ se ka kɛ a nana o sira de fɛ donc n'o tɛ ne yɛrɛ tun ka ko tɛ alimamiya ye parce que ni misiri in na ne nana yan 82 ne ye alimamiya kɛ yan mais n tilala k'a bila parce que kalan ani alimamiya k'i b'a fila kɛ ɲɔgɔn fɛ ko gɛlɛn don bon 82 n y'a bila mais kinamɔgɔw de ma sɔn kinamɔgɔw ko fo n ka nati an ye san 8 de kɛ fo kana se 90 ma k'i yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan ka taa sa ko a ti ɲɛ ko fo n ka na di comme o taara fɔ an ka directeur n'o ye Alhaji Sufiane Darame ani Ustaz Siak Tarawele ninnu ani n yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔw bɛ yen bon o taara se olu ma ko f'olu kana de ko fo n ka segin ka na misiri in na de n ka na alimamiya kɛ n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ tun fɛ k'o tɛ a ye parce que masuliya de don alimamiya ye masuliya de ye responsabilité min don a ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la parce que n'i y'i yɛrɛ lajɛ e k'i yɛrɛ ta k'i ka du kungo ta a diɲɛ n'a lahara i bɛ kalandenw kala ka kalanyɔrɔ ta ka kalandenw ka kungo ta a diɲɛ n'a lahara k'i bɛ tila ka na alimamiya fana ta ka na misiri n'a kungo ta k'o diɲɛ n'o lahara k'e ka taa jɔ ala kɔrɔ k'i ɲininka nin bɛɛ lajɛlen na an balima fɛn don dɛ kungo don a ka girin kojugu anw b'a ye nin ye yɔrɔ de fɛ anw tɛ alimamiya ye ko n bilala jama ɲɛ walama n bɛ seli ni jama ye walama a bɛ tan o tɛ anw ka fɛn anw ɲɛ bɛ a masuliya de la parce que fɛn dɔ a ka girin kojugu ni e yɛrɛ jateminɛ k'a la k'a fɔ maa o maa de bɛ seli e kɔfɛ ko yɛrɛ k'a kelen min sɔrɔ e kɔfɛ o ɲɛ n'o tiɲɛni lahara e bɛ ɲininka o la ni adamaden y'i da k'i miiri o la n'i bɛ siran ala ɲɛ c'est-à-dire a b'i sɛgɛn dɔɔnin bon alimamiya kun ma kɛ ne fɛ ko ye mais ni ko nana diinɛ ko don ala ko don n'a fɔra k'a fɔ cogoya si ma sɔrɔ a la ni e tɛ i bɛ obligé ka don ala de dɛ a bɛ kɛ Seydina Yusuf ta de Seydina Yusuf taara k'a bila fɛn na cogo min na cogo de ma sɔrɔ n'u y'a ta k'a bila a la n'o tɛ a yɛrɛ fɛ ko kun tɛ donc an diyagoyara la ka bila alimamiya in na de n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kun fɛ ko tɛ mais a kɛra n'an ka jɛn ye an jɛnna n'a ye donc an y'a daminɛ ne donna alimamiya la mars 90 ne ye alimamiya daminɛ o la bon n kelen de tun b'a kɛ n y'a daminɛ o la ka na se fo l'an 2005 ne kelen dɔrɔn de tun bɛ yan n b'a kɛ bon ne tun b'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ bon sɛgɛnw commencera ka na bon naibuyaw nana o kɔnɔnaw de la bon ala y'a kɛ minnu kɛra naibu ni fɛnw ye ala y'a kɛ a caman tanyana yɛrɛ hali bi a bi yan sisan naibu dɔw bɛ yan ne ye Sheikh Muhamadi ye ale de ye naibu ye sisan ale de bɛ ne remplacer an bɛ se k'a fɔ a baara yɛrɛ kolo girinba b'ale de bolo sisan parce que hali bi ne bɛ kalanyɔrɔ la n bɛ misiri la yɔrɔ baara kolo girin don dɛ n t'i baara in lajɛ la koyi masuliya min b'a kɔrɔ n ɲɛ b'o de la ne ɲɛ tɛ jama na walama misiri bɛ tan a bɛ don n'a ta a bɔra ta ne ɲɛ t'o la ne ɲɛ bɛ fɛn min bɛ ne ni ala cɛ jama marali la kungo min b'o la ne ɲɛ b'o de la ne ɲɛ tɛ misiri fɛngɛ la walama a bɛ taa i bɛ mɔgɔw ɲɛ a tɔgɔ n'a fɛngɛ n'a fɛngɛ walahi ne ɲɛ t'o la parce que hali sisan ni n da ka miiri a la a bɛ n fɛngɛ quoi fɛn bɛɛ nege bɛ bɔ n na walahi parce que ko don a ka gɛlɛn kojugu donc ne ka alimamiya sɔrɔla nin de fɛ 90 de ne bilala alimamiya la mais a sɔrɔla ni kin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan de ye k'a fɔ ni n ma na ti ɲɛ fo n ka na de jigi n nana na ala jati de kɔsɔn parce que n y'o de f'u ye n bɛna don min nana kabini a don ni bi cɛ n y'o de f'i ye fɛn tɛ ne ni misiri cɛ dɛ k'a fɔ de ko ne ko n bɛna alimamiya kɛ a ye nin di a ye nin kɛ n ye misilamɔgɔw yɛrɛ y'o seere n da tɛ don o la n t'o ɲini yɛrɛ n ma deli k'a ɲini siɲɛ kelen kabini a don fo bi n b'a ɲini parce que ne ɲɛ tɛ nin si la nin bɛɛ ye fu ye ne ɲɛna masuliya in dɛ dugawu ka kɛ ala k'an dɛmɛ o de la aw bɛɛ ka dugawu kɛ o de la ala k'an dɛmɛ o de la ne ɲɛ bɛ o de la ya rabbi ala ka hakili ɲuman da an bɛɛ ma
insha Allah ta'ala. alhamdulillah n'a hakilila faamuyaw sɔrɔla alimamiya in daminɛ cogo la ni a kɔnɔnaw bɛ cogo min mana fɛ an b'a fɛ k'an fa ɲininka min yɛrɛ la dayirimɛ ɲini siraw fɛ denbaya balo siraw fɛ baara wɛrɛ bɛ a bolo a bɛ min kɛ ka denbaya dayirimɛ sɔrɔ min tɛ imamiya in ye wa K'a fɔ n ka kalanyɔrɔ kelen bɔlen kɔ a la ko ne bɛ fɛn wɛrɛ de kɛ kɛrɛfɛ ka fɛn sɔrɔ a la o baarakɛyɔrɔ tɛ ne bolo la parce que maa n'i y'i jigi kɛ Ala ye Ala b'i wasa anw ye donna baara in na ka an jigi kɛ Ala de ye wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh parce que n b'a dɔn don n'a na ale Ala min kama ale Ala tɛ n labila n don n'a na Ala min kama n b'a dɔn ale Ala tɛ n labila n'o tɛ k'a fɔ fɛn wɛrɛw de bi ko ne b'o kɛ ka fɛn sɔrɔ a la o fɛn tɛ yen comme e yɛrɛ b'a cogo dɔn i bɛ jamana in alimamiya cogoya dɔn cogo min na la o fɛn tɛ k'a fɔ ne baarakɛyɔrɔ wɛrɛ de bɛ n bolo walama sɔrɔda wɛrɛ de bɛ n bolo denbaya ta ni fɛngɛ ninnu na la tawakkaltu ala Allah n ye n jigi da Ala kan Ala fana bɛ kɛ k'an wasa n ma degun ye fɔlɔ Ala bolo ni fɛn o fɛn nana n b'a jira Ala de la foyi tɛ ne bolo ko ne bɛ fɛn sɔrɔ min na ko k'a fɔ ko n bɛ denbaya bɔ a la n ka kalanyɔrɔ in bɔlen kɔ a la n bɛ taa kalanyɔrɔ in min na ka taa karamɔgɔya min kɛ n'o bɔra la a tɛ yen insha Allah. Ne tɔgɔ ye Umar Keita sigi bɛ Madina Kura n'i y'a ye ne bɔ fɔ yen ka na yan ko caman b'a la a y'a fɔ cogo min na kalanw kɛcogo n bɛ bi min na maa caman bɛ yen kalanw kɛlen bɛ ka na se alimamiyaw ma i b'a sɔrɔ taacogo fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ a taacogo kɔrɔ in n'o ye juma taacogo kɔrɔ ye o de bɛ anw se yan ani fana a bɛ kutuba minnu ta a yɛrɛ y'a ye kutuba ninnu komi a bɛ cogo min actualité de don a bɛ kuma waati minnu bɛ sen na ko n bɛna kuma o de kan ani fana kutuba fana a b'a kalan ka ban ka sɔrɔ k'a kɔrɔfɔ n'o ye an ka malikiya taasira ye mɔgɔw bɛ faamu caman ba sɔrɔ a la o de ye an bɛ fɔ Mɔnɛkura ka na yan walasa an ka faamu sɔrɔ Ala ka faamu d'an bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillahi rabbil alamin n kɔni bɛ min fɔ komi aw sera yan misiri sira de fɛ ka na kumakan de ka kutuba ninnu de ta n fana bɛ min fɔ i n'a fɔ e ne nin ka kuma laban na sisan k'a fɔ n'a sɔrɔ wɛrɛ da bɛ ne bolo ni bɛ sɔrɔ kɛ min na ka n ka denbaya balo jamana in alimamiya tɛ ten n kɔni bɛ min fɔ n bɛ n yɛrɛ tɔɲɔgɔnw minnu n'a sɔrɔ u bɛ alimamiya la n faw b'u la n mɔkɛw b'u la mɔgɔ caman b'a la jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ alimamiya in o k'a minɛ ni Ala ɲɛsiranya de ye Ala ɲɛsiranya kana fɔ de ko fɛn bɛ sɔrɔ a la walama a bɛ tan o ye fitinin de ye o ye diɲɛ sɔrɔnin de ye lahara de ta ye sɔrɔba ye wa o de ka fisa o k'a kɛ ni Ala ɲɛsiranya ye i n'a fɔ a b'u la ka kɔrɔ cogo min ka dɔ fara a kan donc n'o kɛra wallahi Allahu taala bɛ jɔ o jigi kɔrɔ o t'a bali k'a fɔ a kɛrɛfɛmɔgɔw fana ye u k'u hakili to alimamiw na parce que an ka dugu kɔnɔnaw bɛ cogo min an ka dugu bɛ cogo min alimamiw bɛ balo ka se cogo min na n'i y'a ye tɔgɔcɛn dan bɛ alimamiw kan k'u bɛ kɛlɛ saraka wari nɔfɛ denkudi wariw furusiri wariw hali bi mankanw ni fɛnw b'o nɔfɛ misiriw kɔnɔna na se de t'a ye n'o tɛ maa si t'o fɛ a man di nitigi den si ye k'i ka a fɔ k'i tɔgɔ bɛ taa tiɲɛ 200 nɔfɛ 400 n'a cayara 1000 ko e bɛ taa tɔgɔ ta tiɲɛ o nɔfɛ walima misiri tɔgɔ bɛ taa tiɲɛ o nɔfɛ la donc n b'a fɛ ka min fɔ o y'o ye n b'a fɛ fana alimami i k'a dɔn i ka jogo ɲumanya in de ka ɲi gɛlɛn fɛn bɛɛ lajɛlen parce que n'a fɔra alimami ko y'a sɔrɔ komi ko ye kin bɛɛ de sɔrɔ walima sigida bɛɛ de sɔrɔ wa ni alimami fana ye ko kɛ i ye sigida bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ parce que ni ko kɛra sisan ko hippodrome alimami hippodrome bɛɛ tɔgɔ tiɲɛna ko hippodrome alimami yɛrɛ de ye nin kɛ wa donc fo i k'o de dɔn k'a fɔ responsabilité ba de bɛ e bolo e kelen ka ko kɛta bɛ kɛ ka dugu tɔgɔ tiɲɛ ka jamana tɔgɔ tiɲɛ k'i sigida dɔ tɔgɔ tiɲɛ minnu bɛ kɔfɛ u b'a fɔ ko Mali alimami dɔ ye nin kɛ Mali tɔgɔ tiɲɛna na walama quartier dɔ alimami kɛra tan quartier ko tɔgɔ tiɲɛna walama sigida dɔ alimami ye nin kɛ quartier sigida tɔgɔ tiɲɛna walama ni misiri alimami de ye nin kɛ misiri ye tɔgɔ tiɲɛna donc n'i kɛra alimami i t'i kelen na bilen f'i k'o de dɔn i k'a dɔn hakɛ minnu sirilen b'i la ɲuman ni juguman
k'a dɔn i k'i hakili t'o la n b'o fana fɔ alimamu ye o ko t'o la mais min ye fanba ye min ka di an ye kosɛbɛ aw ka hakili to alimamuw na a ka hakili to alimamuw na seko ye min ye a k'o kɛ alimamu ye ya rabbi ala ka hakilima d'an bɛɛ ala k'an dɛmɛ bi jahi muhammad sallallahu alaihi wasallam an bɛ duwawu di haydara ma سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي للصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير والغنى وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير والفقر وتكون لنا بها وليا ونسيرا يا نعم المولى ونعم النصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم كن لنا مؤيدا وناصرا وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير مسؤولين إليك نشكو بأسنا وضعف قوتنا وكلة هلتنا يا أرحم الراحمين بقدرتك علينا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث صلى الله على مولانا محمد رب العالمين. أيوة مبادئ ناكل نمين كراني وسكة مبا ينافع أكو حكلتوني أرينا كافو كو أكام بين جمعة كونغرة نواتي كلينا تبشر في الله سانفه وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.